kɛra sababuye ka sékrité kɔni caya burkinafaso kɔnɔ bisiilakukakby sɔrɔ niy sfkaga vido laj nba ɲunfɛ délikekpartae iabnisana walaskad nta kafɔ siga kelebɔlɔɲɔmɔgɔ n victorye ale ya lase knafolidilama kfk benatakabrka kuye kukeledɔrɔ bkamatogomin ikn ale ni fɛn miyersi olukakele bekawara katafɛbkauyac blfasan turu jugu sahili kɔnɔna la kabini u nana burukina a nɔba yira u ye burukina surasiw demɛ kosɛbɛ kɛle hukumu kɔnɔ surasi hakɛ min nana atɛ tɛmɛ ma kɛmɛ kan ni burukina vdpow y'u tɛgɛ di ɲɔgɔman walasa ka banbajikulu kun ni kelea n be waati min na oluu burukina bila ka sɔrɔ k'a fɔ ko u taa irisi n'o ye u yɛrɛ ka jamanay tagalan na kilifilɛ na a y'a ye atakima caman de bolo dɔra burukina faso sababu sɛnfɛ ka ma kɛmɛ rigaw faga kabini kunu kana bila bilatigili tɛka kotigɛ bolo s sanfɛ dɔ yɛrɛk kbalis ma min kɛra ye ko burukina sorasu n a do fana ko ko erisi sorasuw tara dɔrɔ ko atagɛmaw bolɔ dɔra kou b'a yira k'a fɔ ko burkina sorasu ani sahel ye jamanaw bɛ ni o jamana saba ye ko u ka kelecɛw tɛ nɔbɔ kelɛla ololosiraw kan mɔgɔ caman bikɛ hakilinya fɔ nideka fami aw yɛra hakilinata juman de tunu ser le komantare an y'a ye risi sorasuw bɔra burkina kɛrasababu ye atagimaw tika ko tigebili an be dugaku ye ala ku lakanna halibisu munu nana burkina olu ka keleɲɔgɔnmɔgɔ n'o le victor ye hale le bora k'uka tagali koni konfirmeomam mukɛramɔgɔ minu be ka burukina sorasu kritikɛ ni wati aw mɔgɔ kelenw dɔ kun ko k'a fɔ ko yirisi sorasu bena sayi la kolasa k'an ka samu de bɔ ka tana ye ko yirisi ni faransi be kelen ye kuu b' ka ɛnterɛre défen k'a sɔrɔ olu b'a dɔ k'a fɔ ko jamana si tɛn min te ka interɛ defenirisi sorasu tagaley a kira sababu ye u bɔra ka burukina sorasu fana kritike kao fɔrak halibi an be dɔw kɛ ala ka lakaniya kɔni sabati fɛɛn min ye a yise jamanaw kɔnɔ lafa mi an sera vide kuncɛrima n de kunɲabibaw ye ka di aw mafa aw siyɔrɔ gbont ifayeodkfku benata uka jamana yɛrɛ deme kadaka ikrenni risi yɛrɛ ɲogoncɛ kila gao balmao dagmd dma id be fra ikrni risi belajelena odela balma nunu bora burkina walasa ko ta ukapeki chamandi awma